Jamana 27 minnu bɛ farajɛ jamana ka keleya tɔnba la ye u ka yamaruya di tɛnɔndon ko ka euro miliyɔn 500 k'o fara dɛmɛ ka wari min bɛna di maramafɛnw ani sardasu kɔkɔrɔmadeli suguya wɛrɛ la ka ɲɛsin Ukraine jamana ma. Laɲini ye ka Ukraine sardasu 15,000 ka kalan lakɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnlen la Pologne ani Allemagne jamana la. An hakilila ye k'a fɔ ko nin baara in ni a daminɛ janya tun ye san 2 ye bɛna sɔn ka daminɛ octobre kalo camancɛ la. Ni wari kura min bɛna di bɛna u ka dɛmɛ la tɛmɛ fo euro miliyari 3 kan ni o ye nafolo hakɛ min ni farajɛla ka keleya tɔnba bɛ fɛ k'o de di Ukraine ma. Rusi jamana ka sardasu ye laseli kɛ k'u ye maramafɛnw minnu bɛ gosili kɛ tilennenya kɔnɔna la yɔrɔ jan fɛ ani sanfɛla ni kɔgɔji kan o yaasa ka se ka dankari Ukraine ka sardasu ani yelen di sɔrɔ siraw la. Ukraine jamana faba kɔni dusu kamikaminen don k'a sababuya kɛ Rusi jamana u ye yɛrɛfagasu avion mɔgɔ tɛ don mun kɔnɔ ni a kun falen don mugu pɛrɛnta la ni ale ye mɔgɔ min faga dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 3 ye. Ukraine ka yelen di yɔrɔ kɛn yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ min bɛ ani maramafɛn juguyɔrɔ sisi bɛ yɔrɔ min na ko ka yelen sɔrɔ sira Zaporizhzhia ko a tigɛra tuguni ka sababuya kɛ Rusi jamana ka sanfɛ mugu keru ye. Biélorusi jamana ɲɛmɔgɔ Alexandre Lukashenko ale ye laseli kɛ ko kalan lakɔgɔli kura dɔ bɛna di u ka finitigilaka dɔw ma dɔgɔkun wɛrɛ ko nin dabɔra yaasa ka se ka jaabili kɛ Ukraine ale bɛ wuli ka jɔ min na a sigiɲɔgɔn kɛrɛfɛla la jamana kɛɲɛka yanfan la.